net me tuko na ne ka juguno ye fani banen ne dedigila sege iti bafe fani banen dedigila sege iti fafe ita fe jene ete ibe ka kuma munu kata nyesi mo ma ko tigila mo ko o ka dorome kelen be ka mene ko ni mo mbora ka live sigi doro ka be ki ina fo ko o tigi de wari mena bo jene ne ere de live sigi ki jabi parce que ite se ka mo marmari ye ni kuma e ko be blatin ne live sigi ka kuma kan na kadiye ibe momo yere ni Canada na ka wari beta ka do momo ba bi excellent Canada momo tuma be ibena bali perdi bi jeninga wambe ka momo babli parce que ye kuma mfo mba babli ka yira ka fo ko momo ka doro me tengono ne momo dale na la fene ka doro me tengono ka boka ka déclarer ke ka mo to tanu fila 2023 de wala ma 24 damne mo tanu fila o be momo kele o ba ke fembe no wonte momo kele no parce que no momo be ka fendo ke bingini tanga be ka bingini deme on te se ka momo kele nani kuma fo beyana ate giringere be ko kon sana ali kasapa kilin be ne kasapa ne re terke o dona kasapa ka ko ide do kasapa ko la kasapa fene kuma dakku te fuye ko ne sana mais ale be ne dombe aka chanu sana ni ale ba do ne ni bacha ne madele ka fuyi to ale la na keresera aita mo fe afana tuguna adama do ko akokale terke sana donc ayere dabali bana terke la mais domina ne ka turu sera momo ma ne ma yira bela ka foko ne ti se ka san adama din fe momo ba biya fara ka yira mo la mo ke ka yira mo la wa jene iti se ka masi marmari ya ka foko tiye be boye ki bi jogo do sana insana nyaje nya wari mine pra wa mba du nimitle me furuto ci ku koro ni bache aho nimitle me furuto bani ci ku koro ba bien ta ci ku koro ete jene e ka dogo 2025 itia ye video mani dia mena o jene ne te video mani me wallahi billahi tallahi video mani foi ti da ko ne kumate ka kuma kala busi ka di mauma wana mo vie ne te kala busi ye yoro jenge matle na di ma jene ye yoro jenge matle na di ma iti se ka foi kene yena ko mi kala bu ko nte bo ka fi eche jene ifene ire buane che kani togo che baimbe soro ino fe ka kla kana ansarata kani togo che baimbe soro ino fe ika kla kana ansarani natang jene ire ke maye che ayira ka fo ki badde ne sa mo be ki bolo nyesi yoram na kini kana so tle ka bo ayoroma kana so jene kana so ne kilata kana so kasa pa kilata kana so fantomo kilata kana so fanu kilata jene kana so ma nyini fe mi deli kana so jugu ye kuma mfo kunu kabi na wakati kana so o ka joila jene ne ti kele ki di mama neni mi defa ne ti se ki kele ki di mama mo fi ni mi defa nti se ki kele ki di mo ma de fanu kle bora u ya forum na ki be jekul bela jelenci ki aras bach ka gurkuci awtara gurgu do fena se ko anko mali ki o fena ci donc ina na ne jekul ko ki be ne fena ci ayara ci ka bo adama do dan woni jene ya ci ngaci baga ya ci wana ya ci aci baga ya ci ayato ya kaci nyene fo beyena ayato akaci sa eti janga che fo no yana fene sa ana ma de tie be fie sa jene te gereti ku
Guéreti ni guéré de bit moi. Pour nous hier nous na live que meni moi sigiri kan kunu mais e ma live faut fantôme ga live. E joma ere parce que ba ram se ko ni do la mais ankele no ka anda ko ka ke ina fo an yere te am. Jene ankele no ka anda de quoi. Ka ke ina fo an te am ne mun kasira mi bloqué. Pas bien ça de kera ba fami doka kasi anduguni bi bloqué a beni bache wanti bloqué de nti débloqué jinya kono ne mo ay kasi blan bi bloqué voilà yante sibunda ya ta sanga fu dawla wata kasi yante quoi ay ta baningero la wata kasi yante baningero e yayi mire mbeka ci do de di fam balima muso de kan lamé me ka ti do de di mama be fini la figa bo fini de la ategre ne ma fo no video mani be kene re ne ma fo ngo live be kene allo Madame m'avait message dans la cifre même pour non message c'est là c'est pour entendre non voilà. Et comment on appelle là? Ça comment ça va? Ça va, hier est bon. Ouais, tranquille, ça va, alhamdoulilah. Et comment on appelle? Kalashi. Kani Janebi Sigi Bi Mana Kanfoni Tabaka Tabala Taba Kanfo là. Hein? Non, quand ça va, Amanya il a la main, on a de profond, trop. Non. Kalashi, il va dans trop Moussalaka, ça devient autre chose. Il va kalama. Ouais. C'est vrai, parce que Kounou, en tout cas, si ka ba bien ou ka kalami, c'est un non. Il a tout ça décortiqué. Kalashi, non mais pas. Non. Bon, ni ne t'en allez vous si amaire. Ni ne t'en pas si amaire. Ni ne talenta si amaire. Parce que il va dans Moussalaka lever nani. Pardon. Non. Maintenant min fɔ ye anu tɛ yan mɔgɔ si kama anu bɛ yan bigini de kama mais k'i t'i jɔ galon tigɛ la ko tɔ ko mɔgɔ dɔ bɛ ka momo défend yan yɔrɔ la ka ko mɔgɔ dɔ bɛ ka momo ya baara kɛ yan momo jɔn de ye yan ka momo ya baara kɛ i ɲɛ bɛ an fɛn fɛn la n'an fɛn fɛn ye momo